dɔn nin marché duman ye dɛ. Cɛ mon ami. A bɛ mangoro in ka di fo k'a faga. Ayiwa n ta Badara bɔra nin ye yɔrɔ o yɔrɔ. Mais ne bɛ ka dun fourchette la, e bɛ ka dun i tɛgɛ la mun na? O fana ye manamana ko ye. E bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ min ye. Ne bɛ ka kelen ta, e bɛ ka fila fila ta. I b'a dɔn ne yɛrɛ fourchette. K'a bila a tɛ bila dɛ, san n'a bɛ bila ala k'an faga a tɛ bila dɛ. A bɛ e min baara fourchette ta so kɔnɔ. Diyagoya de n ka ta. Cɛ yɔrɔ mangoro. Yanni fourchette ka na an tun tɛ dumuni k'an bolo la. Ayi ni fɛɛrɛ sɔrɔ jɛ fourchette bɛ se k'ale den saba ta. Grand sœur. Grand sœur. Cɛ nin tungani ye dɛ. Walayi han mɔnɛ dɔ donna ne na bi. Dɔgɔnin ko mɔnɛ dɔ donna ne na bi han. Dusukasi bɛ ɲini ka ne Jɛnɛba faga. O ye mɔnɛ jumɛn? A ka fatɔkɛ dɔ ti to ka na yan a ka yɔrɔ la n t'a tɔgɔ dɔn fo a. Badara. Badara Badara. Bere bɛ to ka k'a kun. Walayi ni fatɔkɛ ye ko dɔ kɛ n na han n tɛ se k'a fɔ sa. Badara bɛ bɛɛ tɔɔrɔ sigida in na koyi. A ye mun de kɛ? A ye mun de kɛ? A bɛɛ de tɔɔrɔ. Ne ye Ala minɛ de ka taa mangoro ta 400 ka n'o sigi da la n ko min sigi o kɔrɔ n ko ka n bolo ɲɛnajɛ. Fatɔkɛ de taara ne ma bere ye dɛ ko f'a ka ne kun ci ka ne ka mangoro assiette ta ka taa n'o ye. Ne aw jɔyɔrɔ dɔ bi koyi n'a walayi a y'a kɛ de cɛ tɛ du kɔnɔ a y'o de kɛ n na ou bien cɛ tɛ ne yɔrɔ la a y'o de kɛ n na. Badara ye ka mangoro de ta. Ka taa bere jɔ ko f'a ka faga ka n ka mangoro assiette ta k'a da a da kun ka taa n'a ye. Ah mais grand sœur i b'a dɔn. N'a sɔrɔ e fara kun bɛ bi ou bien e fulo kun bɛ bi walayi de ti fatɔkɛ kun ti taa ne ka. Mais grand sœur ne ma fɛn dɔ fana de faamu quoi. E fana wariko t'i la ne t'a dɔn mun fana bɛ t'e bila mangoro ko la. O t'i ɲɛ sira la. Grand sœur bɛ ka warimisɛnnin dɔw de ɲini i b'a ye k'a yɛrɛ parce que kulonkɛ maa t'a bolo ten quoi. Alima bɛ taa Alima bɛ na nɔ. O sisan. Donc e ko ale a ye ka mangoro de ta. A y'a assiette bɛɛ ta ka taa mangoro min ta 400 a y'a bɛɛ ta a y'a ɲun assiette yɛrɛ de kɔrɔ ka taa. Sisan an bɛ Badara de ɲini. Sisan e ka taa so i k'i hakili latigɛ. An bɛ Badara ɲini. A bila i kun na k'a fɔ i ka mangoro a bɛ s'i ma hali n'i ka mangoro ma s'i ma kɔni Badara yɛrɛ bɛ s'i ma. Badara bɛ s'i ma mangoro ka d'an ye tellement ka taa grand sœur ka mangoro ta. Non mais nin ye molobaya de ye. An bɛ ko dɔ kɛ sa. Non grand sœur e taa so han. Sɔbɛla an bɛ ko dɔ kɛ. Kana nin da i ni kan taa so. Han. An b'a ɲini ka d'i ma an b'i ka mangoro ɲini k'a d'i ma. Cɛ Flo. Bon mon ami urgence de bɛ yen. Urgence. Sisan grand sœur filɛ nin ye i b'a dɔn n'a ye ko daminɛ a t'a dabila. Mangoro min b'an bolo sisan an bɛ se ka mun t'a la an k'an ka tata t'a la an k'a tɔ bila karamɔgɔ ka da la. Je t'ai dit an bɛ se ka mun dun an k'o dun an k'o ta an k'a tɔ bɛɛ bila karamɔgɔ ka da la. Ayi mais grand sœur ka sansi dun. Ni ko taara k'an bolo da o. A kɔni taara k'an bolo da. An kɔni kan ka mangoro an kan k'a dun dɛ an dun kan ka mangoro dun. Ale yɛrɛ ne dabali de bannen don ale la quoi. Ko ji la i bɛ t'i yɛrɛ bila mangoro ko la. Don o don muso ninnu bɛ ko kura de kɛ sa. An ka nin dun an ka sigi an ka nin dun. Jumɛn mangoro in ta ka na sa. O taara n'a ye. Mangoro in ta ka na an k'an ta bɔ a la. Don o don musow bɛ ko kura de kɛ o. Bon a bɔ mangoro feere la a parfum feere n'a parfum feere a bɛ don jus feere la. Jɔ. Ko an bɛ nin fɛngɛ quoi. An bɛ nin fɛngɛ. An bɛ nin fɛngɛ. An bɛ sa mangoro la dɛ. Awɔ kɛ an ka mangoro. I jɔ n bɛ nin bila ka na i jɔ. O bila ka na o bila ka na. I b'a fɛngɛ quoi. Ah ouais ouais. An ka karamɔgɔ ta to den 4 ɲɔgɔn. Den 4 ɲɔgɔn. Ah den 4 t'a kɔ. Non c'est bon. Sisan. Han? An t'o bila karamɔgɔ ka da la. Ok ok. N ta. I jɔ an ka mangoro in dɔ dun. Cɛ Flo o to yen sa an ka taa. I t'o. C'est bon. Là, on va. Est-ce qu'on te boit? On va boire. On va boire. On va boire. On va boire. On va faire un saut. On va. Ça, Korolenko, bamananya. Eh. Ah. Ah, pop. Jabal loko Jafar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, inyebe mo bini kramoko ke maganse nga utendondi. Eh, alhamdulillah. He mongoro. Po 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 wa jinɛw de ye nin bila yan. A ka haramu nin ye jinɛw ka baara ye. Ne mɛnna k'a fɔ maaw ye n ko ne ni jinɛw bɛ jɛ la o ma da la. Wa nin ye jinɛw ka baara ye. Ɛ ni jinɛw tɛ jɔn bɛ nin kɛ? Ɛ depuis kunun ne bɛ mangoro ko hami na an ka du in kɔnɔ yan n ko mangoro nege bɛ n na mangoro nege bɛ n na. N ko samiya bɛna ban ka sɔrɔ n ma mangoro dun. Wa a filɛ jinɛw ye n ka kumakan mɛn. U nana bila yan. Ee bamanan y'a kɛ bamanan y'a kɛ kɔrɔlen ko bamanan y'a kɛ bamanan y'a kɛ bamanan y'a kɛ kɔrɔlen ko bamanan. Ee a ka haramu jaa ni ni sɛ tɛ da i t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ bo ci. Ee a ka haramu ne lase koyi. Ee alhamdulillah. Wallahi jinɛw ni ce jinɛw ni ce bi jinɛw ni ce sini. Ee ne ko mangoro i ɲɛ bɛ mangoro nege kun bɛ ne la koyi. Ee mangoro nege kun bɛ ne la. Ayi nin tɛ nin tɛ nin tɛ ee nin tɛ nin tɛ maliyɛn mangoro ye. A ka haramu nin ye nin jinɛw ka mangoro lamɔlen dɔ ye. Ee bamanan y'a kɛ. Kɔrɔlen ko bamanan y'a kɛ bamanan y'a kɛ bamanan. E karamɔgɔ. E i mangoro feere la sisan. Han? I tun ka sigilen ta ka na. Bon i y'a ye i y'a ye i y'a ye bɛɛ tigɛ mɛ ne a ka haramu bɛɛ tigɛ mɛ ne karamɔgɔ la yan ka taa sɔrɔ ni jinɛw de bɛ jɛ la. Kuru yɛrɛ bɛ kɛrɛfɛ wa. Ɛɛ deli. Ee karamɔgɔ. Dabila dɛ n tɛ mangoro gansan dɛ. E karamɔgɔ e ye mangoro san k'i kelen di ne ma o la i b'i ban. Diɲɛ mangoro san fa de b'i la. Ɔ ne ma nin san jɔn bɛ nin d'i ma. I bɛ sɔrɔ i jatigi dɔ de d'i ma koyi. I jatigi dɔ de d'i ma. Jeli ko n'i tɛ maa dɔn i b'a fɔ ko heyi. Maninfin n'i t'a dɔn i b'a fɔ ko heyi. Hali ne ta kɛ n b'o ye koyi. Ɛ aw tɛ ne dɔn de koyi. Ɛ nin ye jinɛw ka mangoro de. Ko mun mangoro? Nin ye jinɛ mangoro de. E karamɔgɔ tɛ tiɲɛ e bɛna tiɲɛ fɔ san jumɛn? Bon i y'a ye i y'a ye. Jinɛ mangoro fana segere fana kɔnɔ jinɛ kana mangoro d'i ma o ye tiɲɛ mais segere fana kɔnɔ. I y'a ye i y'a ye. C'est à dire hadamaden filɛ nin ye. Non bon dɔrɔn na ne tɛ baro kɛ ne jeli ye quoi parce que ne ni e tɛ se ka baro kɛ quoi. E ni ne hakilina tɛ kelen ye. A ka haramu sirɔ mangoro nege ba de tun bɛ ne la ne y'a fɔ n ka worodugu la n ko mangoro nege bɛ n na mangoro nege bɛ n na mangoro nege bɛ n na. Tilegan in na jinɛw nana mangoro bila yan. Alahu akibaru. Ne ko tilegan in na e ma bɔ dukɛnɛ la wa? Aa ne bɔra. E ye mangoro segi sigi. Ayi ne ma mangoro ye. Bon dibilen de tun bɛ ni mangoro segi cɛ. Ne y'a ye dɔrɔn n ye n ka tutu k'a la ka mangoro segi ta dɔrɔn sisan bɛɛ bɛ se k'a ye. N'a sɔrɔ ko jinɛw tun na dumuni d'e ma kuma dɔw la kɔngɔ bɛ k'i k'e faga yan. Ne m'o ɲini jinɛw fɛ de sa laɲini don sa ni ne ye laɲini kɛ n ka ma budule ni budule ɲare fɛ dɔrɔn a bɛ n laminɛ de. Dili i m'a ye jinɛ mangoro filɛ i b'a ye fan dɔ bɛ bilen fan dɔ bɛ kɛ vɛri ye fan dɔ bɛ kɛ tan a bɛ kɛ i n'a fɔ nɔsi fɔrimu. Ee aw don dɛ. I y'a faamu? Bon nin mangoro in filɛ nin ye nin. Mangoro yɛrɛ ma bɔ yan fɔlɔ yɛrɛ. N ko n ye nin de f'i ye sa ni ye nin mangoro in dun ka haminanko gɛlɛman o haminanko gɛlɛman tu i da la dili n'i y'a fɔ n'i bɛna nin mangoro in dun n'i ye haminanko o haminanko fɔ ka nin mangoro in dun ɛ dili a bɛɛ bɛ jaabi. Ee ja ne ka haminanko jaabi. Ee bamanan y'a kɛ bamanan y'a. Karamɔgɔ tɛ fɛn di ne ma. Jumɛn? E m'a fɔ sa ko ne n'a dun ni haminanko min ko bɛ nɔgɔya. N'i ma wari di san pɛrɛ ne bɛ nin dun. O kuma dɔ fɔ tiɲɛ don koyi fo mɔgɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ de ka jugu i ma. E man jugu ne ma de. E ma ne kɛ nkalontigɛla ye sisan. A fɔ e ma ne kɛ nkalontigɛla ye sisan. Ne bolo ko dɔ de nana mangoro d'i ma sa. Ne tun bɛ tilen k'a fɔ ne ko jinɛw ye siɲɛ kelen. E bɛ jɔn de dɔn min bɛna mangoro di ne ma? Ne ma e supporter balontan na yan. Ah jumɛn? Ne ma e supporter balontan na yan. O kuma bila sa ninnu ye barika ban. Ne kulela fo ka ne kan sisi est ce que e ne sara o la? E ne sara o la. Ne ma kule e tɔgɔ yan. Dili dɛ nafigiya yɛrɛ de ka di ye kisɛ ka di ye kojugu. Kisɛ ka di ye kojugu ni muso kɛra nafigiya jari i bɛ ala deli i bɛ furu ka taa du min kɔnɔ o buramuso ka k'i ɲɔgɔnna n'o buramuso ma k'i ɲɔgɔnna yan ɲɛ min y'i dontɔ ɲɛ kelen b'i bɔtɔ ye a ka haramu kisɛ ka di ye kojugu. Ma bɔ. Dili. E kɔni t'a fɔ karamɔgɔ k'e bɛna mangoro in feere ma karamɔgɔ t'i miiri ala ma sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn o ma koyi karamɔgɔ. 100 dɔrɔn 100 dɔrɔn i k'i ka laɲiniw fɔ a la a bɛ sabati ne ko haminanko gɛlɛman jumɛn b'e la. Furu. Dili o t'o bila. Dili ni furu ka di ye san sɔrɔ e ta la koyi. An bɛ ɲɔgɔn dɔn yan koyi. E m'a fɔ ne ka haminanko de fɔ wa? E haminanko tɛ furu ye Dili dɔ wɛrɛ fɔ. Muso o muso haminanko ye furu ye Dili u bɛɛ b'u cɛla la. An ka kɛ wale sa wale. Aa sisan nin kumana sinon e ko nin furu. Karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ne Dili dɔn dɛ. A ka harama mi ɲɔgɔn dɔn yan koyi. Ne hamina ko ye furu ye sisan. Cɛ joli de bɔlen nɔfɛ k'a bɛ furu? I b'i jɛ cɛ de nɔfɛ fɔlɔ. I b'i jɛ cɛ de nɔfɛ fɔlɔ. N'o ye kabako den ka waati min na, i bɛ sɔrɔ ka ɲini furu nɔfɛ. Parce que furu ɲinina bɛ yen, cɛ ɲinina bɛ yen. E ta ye cɛ ɲinina ye koyi Dili. Sinon i fana i mɛnna dɛ, i mɛnna koyi. E fana ta ye muso ɲɛ. E ye muso joli ta k'u bila yan? I da bɔ n ta la, n da ji t'a la. I da bɔ n ta la, i da bɔ n ta la, e fɛ k'i da don. E bɛ i da don. Taa 100 ta ka na n ka kelen d'i ma. N bɛ tila k'a d'i ma. Wala n bɛ tila k'a d'i ma. Wala a tɛ n bolo, an bɛ tila k'a d'i ma. Dili ka juru man di sa. N b'a d'i ma sɛbɛ la walayi. I b'a dɔn 100 kɛra. I b'a dɔn ka juru don mɔgɔ la ka taa nɔfɛ kulekule la o man di ne. Ne tɛ juru ta sa. E tɛ juru ta? Ne y'a di ne ma sa sɔɔni, ne bɛ don so kɔnɔ, ne bɛ wari d'i ma. Wari den bɛ ne kun, n bɛna falen de. I b'a dɔn jurumantigi bɛɛ ko ka di ne ye fo a juru fitinitigiw. Bari a bɛ juru fitinin ta wa ni mɔgɔw k'aw ka juru sara o waati sisan o de ye diɲɛ wuli ye. N'i m'a f'i fa man kɛnɛ, i b'a f'i ba man kɛnɛ, n'i m'a f'i bɛ Gabriel Touré la, i b'a f'i bɛ congé. Ne t'o fɛ mɔgɔya la koyi. Bidon a b'a kɛ koyi. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a to yen. Ko i ka 100 kelen di ne ma, n bɛ tila k'i ka 100 di, n b'a fɔ k'i t'o di. An de tɛ ɲɔgɔn kan yan. Dusubaya don wa? Dusubani. A ye dusuba kɛ. Muso dusubani. I ɲɛsumadon de fɔra ye. Bantanden dusuba. Ɲɛsumadon de fɔra ye. Ɲɛsumadon fɔ min ye koyi. Bon Dili n bɛ kelen d'i ma. Nka n ka juru tɛ si dɛ. E ko n ka hamina ko fɔ a la de ko ka. I hamina ko fɔ. Juru tɛ si sa, ne bɛ tila ka don so ne b'i ka wari falen. I hamina ko fɔ mangoro in na dɔrɔn i ka dan o ma. I hamina ko. Karamɔgɔ ne bɛ nin de fɛ nin ka bon. Dili bon ni nin don i bɛ 150 sara dɛ. Ayi a ka ɲi dɔ in dɛ. Dilika. Ba Umu Dilika. I sanga ɲɔgɔn tɛ dɛ. Dilika. I hamina ko fɔ a la dɔrɔn. O fɔra ka ban. N'i hamina ko fɔ a la a ka harama a bɛɛ bɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Jinɛ nana nɔgɔ i bɛ k'a sɛnɛngu de. Ka sɛnɛngu dɔɔni. Nin jinɛ ji de sa. Nin ji in de bɛ wele ko milikiti. E bɛ milikiti dɔn wa? Nin ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'o mɛn fɔlɔ. Bon nin ye milikiti ji de ye. K'a dun n'a ye ten. Alahu akibaru. Karamɔgɔ nɔgɔlen don dɛ. Ne yɛrɛ man ka mangoro ko. Ni jinɛ kasa de bɛ nin fɛ. Milikiti don. Kasa dɔ bɛ nin fɛ. Wa ni ne ye jinɛ parfum fiyɛ dɔrɔn, jinɛ bɛ n'i fɛ yen. I y'a faamu? Jeli kan bɛ o la. I n'i ka sɛ dangaden ninnu, ne bɛ nin sɛ ninnu dɔ kun ci yan don dɔ la o. Sɛ de y'o ye o bɛ kule la wa kukuruku dugu jɛra an y'a fɛ k'an tɛ dugu jɛ dɔn. Han? N'i y'a ye sɛ o sɛ la nafigi don, m'e ka sɛ dɔ kɛ naji ye tile 2 in na. Walayi nin mangoro ko fisayara koyi. Jinɛ an ni c'aw yɛrɛ ye. An ni c'aw yɛrɛ ye. N bɛ tila k'aw dan sa. Karamɔgɔ hali ma don fɔlɔ, i t'i jɔ n ka don, ne de b'a fɔ ne b'i ka wari d'i ma wa? Karamɔgɔ tɛ sa. Ne de don. E jɔn? Varan kɔrɔmuso. Jɛnɛbu. Somɔgɔw? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Nse. Nse. Varan filɛ nin. Depuis dugu jɛra ne m'u ye koyi, mais ni ci min bɛ yen o fɔ ka na, n'u nana n b'a f'u ye. Ci min bɛ yen. Komi fatɔkɛ dɔ taara ne ka mangoro de minɛ. Ka bere jɔ n na ko f'a ka ne faga, ne sigilen don n ka da la. Ka mangoro ta ka taa n'o ye. Ne nan'o ɲɛfɔ Varan ni Fiyo de ye ko k'u bɛna mangoro ko ɲɛɲini ka di ne ma. E ko fatɔkɛ de taara i ka mangoro ta wa? Fatɔkɛ min to ka na a ka so yan. N'i y'a f'i ye jinɛ bɛ k'i ka mangoro bɛ karamɔgɔ bolo da la. Jɔ! I ka mangoro n'a sigi bɛ karamɔgɔ bolo. Ayi. Ayi. I bɛ ka nkalon da la, karamɔgɔ tɛ sɔn. E ka mangoro kun ye mangoro sugu jumɛn ye? Nun jani de don wa? I tɛ sa Ne ka nun finman de wa? mangoro kɛnji de don. A sɛti fa a bɛ taa 100 naani. Ayi belebeleba ninnu. A bɛ taa 400 naani. Ayi i bɛ ka nkalon da la. Ne ye kelen san karamɔgɔ kun. Karamɔgɔ tɛ sɔn o ma. Walayi karamɔgɔ tɛ sɔn o ma. E ka mangoro tɛ ninnu ye. Nin yɛrɛ de don. Nin tɛ? A bɛɛ nin asiyɛti kun faama na a bɛ taa 400 naani na. Jɔ sa. Karamɔgɔ. Karamɔgɔ. Dili. Na ni mangoro kelen. Dili e yɛrɛ kɔni i ka juru ta de ka ca i ma tila juru dɔ sarali la. Mangorotigi filɛ nin ye. Mangorotigi filɛ. Karamɔgɔ. Dan la. Baasi tɛ yen. Somɔgɔw dun? E sɔnna ka nin kɛ n na karamɔgɔ. Jumɛn? Mun kɛra? Karamɔgɔ e sɔnna ka nin kɛ n na. A kɛra di? Karamɔgɔ ne kun bɛ bonya ni ma koyi. Wallahi karamɔgɔ ne kun bɛ bonya nin ma n'a kun fɔra k'e bɛ nin kɛ karamɔgɔ haramu ne kun tɛ don a la. N ye mun de kɛ? Mama mun de kɛ ne bɛ k'i don na n ye mun kɛ? Ni mangoro nege b'i la wele dɔrɔn k'a fɔ n ye a karisa mangoro nege bɛ ne min mangoro san k'a bila ka na d'i ma. O ma Musa taara mɔgɔ bila ne ka taa fatɔkɛ bila k'o kana ne ka mangoro ta. Han? E bɛ ka mun? Ne kun ye bere da ne kun sa karamɔgɔ e kun bɛ mun fɔ e karamɔgɔ sabali sa. Wallahi karamɔgɔ n'a kun fɔra ne ɲɛna k'e bɛ sɔn ka nin kɛ wallahi karamɔgɔ ne kun tɛ da la fatɔkɛ kun bɛna bere da ne kun. Ne Ni y'i ɲɛ jɔ i ɲɛ jɔ na. E m'a fɔ ne k'e ka jinɛw nana mangoro sigi i ka da la. E m'a fɔ ko mangoro nege kun bɛ la k'e sɔgɔra mangoro la k'i ka jinɛw nana sigi. Ne ye mangoro sɔrɔ n ka da la de. Ɔ e ka jinɛ ye fatɔkɛ de ye wa? Ayi ne a ka haramu. Karamɔgɔ o ye nkalon ye sa wallahi karamɔgɔ ye nkalon ye. A f'i ye fatɔkɛ bila dɔrɔn ka taa n ka mangoro ta mɔgɔ min n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ale de y'a bila la e karamɔgɔ nin ma ɲi. Wallahi han bere dɔ bɛ fatɔkɛ bolo a bɛ. Ba deli ka bere mɔgɔw de bɛ jɔ ba deli ka bere ɲɛ yan. Karamɔgɔ ye muso tɔɲɔ dɛ. Karamɔgɔ dun ye tɔɲɔ. I ye muso tɔɲɔ kuma bɛɛ muso bɛ e. N ka mangoro ye 400 ye. N ka taa so sɔnni n ka se wallahi a k'a sɔrɔ n ka mangoro. Ko joli? N tɛ kuma caman na 400. Ko ne ka 400 sɔrɔ wa? Ne mangoro min sɔrɔ n ka karamɔgɔ ne ka 400 wallahi bilahi n k'ale na fɛn min na a ka bon n ka kaleni ma han. Karamɔgɔ n'i ma taa n ka 400 sɔrɔ ne karamɔgɔ ni m'i datugu i k'a fɔ ma to ɲɛ. Laji da halala i bɛ ne mangoro sɔrɔ n ka da de la o. Mangoro den 4 karamɔgɔ kɛlɛ filɛ ne bolo kɛlɛ filɛ dili bolo. E bɛna fɔ ko ne ka 400 sɔrɔ o la cogo di? N y'a bila la dɛ. Ayi dili ni ta ko i bɛ nin ta de. Wa n'i y'a di a ka haramu an bɛ nin 400 sara ɲɔgɔn. N'i y'a di i bɛ da fila bɛɛ la. Ni Ala cɛ an bɛ nin 400 sara. Ayi n'i ye mangoro in di yan kɔni i bɛ da fila bɛɛ la. E ka mangoro in ta ba ye mangoro in ta ba ye. Ni n y'a di. Baasi tɛ baasi tɛ hali n'i taara bitigi la ka telefɔni san n'i seginna ka na ko k'a lasigi a ka haramu u tɛ sɔn. Ni tɛ yan ne tɛ. Bon baasi tɛ dili nin mangoro in na i bɛ 400 di koyi. Ni n y'a di Ala ma. San pɛrɛn ni tɛ 400 di nin mangoro kunkɔrɔ. N t'a di. Baasi tɛ baasi tɛ. E m'a fɔ k'e ka jinɛ nana mangoro sigi dɛ k'e karamɔgɔ ko ne ka da i la. E m'a fɔ ko ne ka na mangoro in sɛnɛ ko jinɛ ji don. Han ja i y'i da k'i ta sɛnɛ ka taa muso. Layila Bamakɔ han bɛɛ de bɛ kun Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ tɛ mɔgɔ si kɔnɔ. Ka t'i ka Badara bila Badara ka taa karamɔgɔ n tɛ karamɔgɔ jugu i la dɛ. E ye Badara bila ka taa muso min na se ka mangoro minɛ la karamɔgɔ. Ayi karamɔgɔ kuma kɔngɔ de b'e la. Baasi tɛ sa. Kɔngɔ de b'e la. Baasi tɛ komi e t'a ɲini k'a faamu. B'a dun fara mangoro nege yɛrɛ kun bɛ ne b'a dun fara. Ne y'a fɔ ko jugu kelen min bɛ ne na diɲɛ in kɔnɔ yan e dili don. A ka haramu maa min bɛ ne juguya la yan diɲɛ in kɔnɔ yan e don. E de m'a fɔ muso ye k'a ka a ka mangoro bɛ ne bolo. N y'a jɛ muso b'a débrouiller k'a ka jagokun ta i bɛ t'o sɛko kuma n b'a fɔ hali sini. E ye ne y'a siɲɛyɔrɔ la o. A ma ye de bolo. Ne m'a f'e ye kunun ko ni jinɛw tun bɛ kuma la wa. I bɛ ka jinɛko kuma de fɔ yan. Jinɛw de nana mangoro bila yan wa? O kuma mangoro ti bɔ ɲɔgɔn fɛ wa? E bɛ ka jinɛko kuma de fɔ ne ye bilen wa? I jɔra jɔ la sisan. Komi muso min don ne bɛ maloya a ma de sinon a ka haramu nin ye ne ka jinɛw ka mangoro de. Nin ye ne ka jinɛw ka mangoro de. Maa budule ka signature fila la. Ayi dɛ o ye maa budule ka signature fila nin. De don. Maa kolonya. Nin ye maa budule ka signature de ye a bɔbara dali la ye. Maa kolonya fɛnɛ ka signature. E ka mangoro bɔbara dali la ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye jinɛ mangoro ye. Nin ye jinɛ mangoro de ye. Mais n'i bɛ se mɔgɔ la dɔrɔn quoi a banna quoi. Ne ko i b'a dɔn fɛn min ye diɲɛ laban in ko gɛlɛya dɔrɔn o ye tentigiw de ye. Tu a ka haramu tentigiw dɔrɔn de ye diɲɛ laban in ko gɛlɛya. Ko ne ma 400 sɔrɔ ko n bɛ datugu e nana cɛ ni tentigi ko kun tɛ yen nin m'a fɔ k'a bɛ taa ne ye min a bɛ taa ni ye min. Karamɔgɔ ni ne kun kɛra e han fɛn maloya tɛ la ne kun bɛ se ka mɔgɔ si ka don n ka so kɔnɔ de. Ka don mais halisa i bɛ kulekuleli yɛrɛ ma i jɔra jɔ la sisan i ka zonya jɔli. Jɔn zon. I tɛ. A dili jɔn zon. E ko jɔn E ma fatɔkɛ bila ka taa muso ka mangoro suɲɛ. E ko jɔn de ye zon ye. Nin mangoro in ka n'o feere ma ko 100 ni n y'a di Ala ma. San pɛrɛn n'i tɛ nin di 400. 400 i bɛ nin sara. Ko k'i k'ale bugɔ k'i k'ale a to ta. Ahɔn ni bo ko pɛrɛn o ye masiba bannen ye dili. San pɛrɛn n'i tɛ nin sara. 400 n'i m'a sara i ba b'a sara bilayi. Tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn n b'o dɔn. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Janabu. Ani tile. Nse somɔgɔw dun? An ba. E ɲɛ kumunen ne man ɲi. I ɲɛ kumunen man ɲi han? Fɛn wɛrɛ a wari bɔ nin na dɛ. Awɔ. Ayi Fili don sa, fili don han. Il faut. A ka ɲi yɛrɛ, warimisɛn yɛrɛ a tɔ ka ɲi, a tɔ ka ɲi. E yɛrɛ karamɔgɔ, e cɛkɔrɔbatɔ karamɔgɔtɔ, e bɛ Ala minɛ ka taa sonyɛni kɛ. Han? Janfa don sa, a ka haramu nin ye janfa de ye. Ɛ ni janfa tɛ, fa de bɛ ne la ko ne bɛ sonyɛni kɛ. Ɛ o yɛrɛ tɛ, o tɛ bɔ 100 la ka 400 sɔrɔ ko sonyɛ mun na? Ɛ ne fa ma sonyɛni kɛ, n ba ma sonyɛni kɛ, n ba ka du t'a kun f'a kun ti zonya kɔnɔ. Ne bɛ sonyɛni kɛ mun na? Janfa don. Han? A ma f'e ye ko so min b'i bi i t'o tulo ye wa? Ne ta kɛlen o de ye. I y'a faamu, janfa don. A ka haramu. So min t'i tulo ye ka taa n ka mangoro ta dɔrɔn k'o dun, ko so in b'i bi k'i t'o tulo ye. Ee Ala, ko n y'a sɔrɔ n ka da de la, a ka haramu n ye mangoro in sɔrɔ n ka da la, n m'a ta yɔrɔ wɛrɛ koyi. Ne ye mangoro in sɔrɔ n ka da la, ne yɛrɛ miiri la sa n ko n ka jinɛw de nana mangoro bila, bari kuma dɔw la jinɛw bɛ ne sɔn. I y'a ye wa, ne yɛrɛ y'a filɛ o de ye, a ka haramu sinon. E mangoro sɔrɔ i ka da la, e bolo ko jinɛw nana bila, ni pɔsɔni tun b'a la sisan nɔ. E tɛ fɛn min dɔn, e y'o sɔrɔ i ka da la, e bɛ se k'o ta k'o dun cogo di? Han? K'o ta k'o dun dɔrɔn ko jinɛw ye sɔn. Ni jinɛ o fana, jinɛw tɛ e ka sokɔnɔna yɔrɔ dɔn yan. Munna o b'a bila da la? Hali jinɛw tɛ e ka sokɔnɔna yɔrɔ dɔn de. Cɛkɔrɔba, i b'a dɔn dɛ, cɛbakɔrɔ ka janfa yɔrɔw de ka ca. A ka haramu, u ye ne bon de nin ko la koyi. U ye ne bon de, sinon bɛɛ b'a dɔn dumuni bɛna di ne ma, hali ne yɛrɛ siso kɔnɔ ne t'a dun. Nka ne ye nin mangoro in ye ani ne ka jarabiya la ka a ta ka a dun, a si ma kɔrɔ a si, a ka haramu. A faamu sa han, a e k'i tɛgɛ da dusu kan, fili bɛ maa sɔrɔ koyi. Sinon ne kɔni m'a suɲɛ, ne y'a sɔrɔ n ka da la de, nka ne t'a dɔn nin ye maa min ka baara ye. I b'a dɔn ne jugulamɔgɔw ka ca n ka du kɔnɔ, ne jugulamɔgɔw de ka ca n ka du kɔnɔ, e y'a faamu wa? Ɔ a faamu ba in. A ye jugulamɔgɔ ma ca, ne ye jugulamɔgɔ ka ca, e ye dumuni sigilen e ka da la kɛ, e t'a ta k'a dun fiyewu. Baasi tɛ sa, yafa. Jugu t'e la. E ka yafa ne ma sa. Ne ye jugulamɔgɔ ka ca, e bɛ se ka taa mangoro, n'a sɔrɔ pɔsɔni tun bɛ na sisan nɔ. Yafa sa, yafa. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka fɛn bilalen e ka da la cogo di k'o ta k'o dun dɔrɔn, ko e jarabil'o la, k'ale nugu de bɔra k'a ta. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn kɔni, walayi i bɛ fɛn ta la k'a dun i ka da la, ni dɔ ye pɔsɔni k'i kɔnɔ don o don han, i tɛ dumuni dun min wa a tɛ s'o ma, a tɛ s'o ma, a ka haramu a tɛ s'o ma. Nasiw bɛ ne bolo, ni ne yɛrɛ y'o nasi min, pɔsɔni tɛ, n'a y'i ja pili pili mugu kɛ ne kɔnɔ, a tɛ foyi kɛ ne la, nka a tɛ s'o ma quoi, e ka yafa dɔrɔn han, e ka yafa dɔrɔn. Komi ko komi n ti kɛ siɲɛ fila, o ɲɛnama kelen bɛ kɛ koyi, komi ɲɔgɔn tɛ kɛ siɲɛ fila, i y'a faamu la, ɲɛnama kelen bɛ kɛ dɛ. E ka yafa dɔrɔn han. I kɔni k'i jija kɔni nin ɲɔgɔn na ka nin sɔrɔ. Ee nin banna pewu, nin banna. I yafara wa? Ne yafara. Warimisɛn yɛrɛ tɛ yen, kɔfɛ n bɛ taa. Ee o ka ɲi, o ka ɲi. Ayi nin tɛ foyi ye, ne bɛ ka maa caman kungo dilan sisan, wariko tɛ foyi ye ne bolo han. Ne bɛ sira ɲini, y'a mɛn. I jɔ fɔlɔ, hakɛ to. I yɛrɛ ka muso ka ko kɛra cogo di karamɔgɔ? Ee Sali wa? Karamɔgɔ a sera n'a ye ten sa dɛ. N'a fɔra ko kɛlɛ, kɛlɛ fɛnɛ sera ban ye sa, furu t'o ye koyi. Furu t'o tulonkɛfɛn dɛ. N'a fɔra k'e ni mɔgɔ kɛlɛla dɔrɔn k'e b'o to yen, sa b'a sɔrɔ kɛlɛ b'a la, i dusu dara sa dɛ. I delila yɛrɛ de, a kɛ Ala kama ani kira kama, i ka yafa muso in ka n'a segin a ka furu la. I delila yɛrɛ de. Bon, c'est tubabu b'a fɔ ten ko c'est un dommage, c'est un dommage. Ah, bon, problème t'a la sa, komi ne bɛ ka siran a inconvénient nin ɲɛ. Bari o ko ten, à chaque avantage il y a un inconvénient. Bon, i bɛ kɔni, i bɛ se ka taa fɔ a ye, i bɛ se ka taa fɔ a ye, i bɛ se k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Ɔ n'a sɔnna ka na o don, n'a ma sɔn ka n'a jagoya dɛ. Kana jagoya koyi. A ti ban yɛrɛ. Ni ne kɔni taara fana a ti ban. Basi. Ko bɛɛ de b'e bolo. Ko e ɲɛ n'a tiɲɛ kan, a bɛɛ de b'e bolo. N'o tɛ sali ta banna a mɛnna. Basi tɛ. Ni Ala sɔnna a ma, ni n tilala joona bi kɛ, n bɛ taa nɔfɛ. Bi bɛɛ n bɛ taa nɔfɛ wa a bɛ na. A ti ban fiyewu. Basi tɛ. O tɛ wa? A bɛ se ka na, nka denko in, nka denko o kana fɔ n ye bilen dɛ. Denko in tɛ fɔ, o tɛ fɔ n ye bilen dɛ. Basi tɛ, basi tɛ. Ala t'i den ɲininka. Basi tɛ, o diyara n ye. A t'a kuma fɔ. Basi tɛ. O la ne bɛ sira ɲini sa. I bɛ sira ɲini. I ka mun fɔ. Wula fɛ an bɛ se. Awɔ, i ni mangoro wa? Ayi, n ma mangoro fɛ. Basi tɛ, mangoro yɛrɛ suma sera ne nun na. Walayi. Mangoro de ka di. Ayi, a ka ɲi, a ka ɲi. Mais c'est insupportable. I taalen don sufɛ, i tɛ se ka sunɔgɔ. Ah, ne t'a dɔn nin ye mun couple sugu ye quoi. On parle de l'amour, mais on ne parle pas de dérangement. Allez, Alma Dalou, tu peux même pas dormir. Ça dit, manque fiche nous les discutes de couple là. Non, est-ce qu'il va avoir une dame à te donner le coup de wallahi billahi. Nous allons me faire une journée qui est très fatigante. Ou bien on fait couple gros problème. Non, trop c'est trop, mais on a quoi wallahi. Flo, c'est insupportable que moi je peux pas accepter ça. Eh, ijo, tu connais ce que vous avez ça ben ala che. Ko do be an na no kɛ ɲɔgɔn na sa. Ne de kan ka f'i ko dɔ bɛ yen kana n'a kɛ ne la quoi. A bɛn e man k'o kɛ ne i b'a dɔn diɲɛ bɛɛ n'o saga la ni ba ye a bɛɛ n'ala cɛ. N bɛ fɛn kelen f'i ye quoi. N'aw bɛ couple la, hein, ni problème dɔ b'aw da la, ni mɔgɔ dɔ b'aw kɛrɛfɛ, aw bɛ bɔ kɛnɛ ma, aw bɛ taa kɛnɛ ma. Les restaurants sont là pour ça. Aw bɛ taa restaurant la, aw sigi, vous discutez. Vous partez dans un endroit isolé, vous discutez. Mais ne da n'o sunɔgɔ la, e ni Alima de bɛ mankan na. Mais an bɛ Flo. Aw bɛ mankan na, ne tɛ ka se ka sunɔgɔ. I jɔ, est-ce que an bɛ si? E b'a dɔn journée kɔnɔ an bɛ sɛgɛn mun kɛ. Est-ce que an bɛ si ɲɔgɔn kan? Ayi, e tɛ taa véranda kɔrɔ de yan. An bɛ fo siɲɛ kɔnɔ la, kana cɛ ko dɔw bɛ olu dabila sa. Ne ko mankan bɛ k'an tɔɔrɔ dun. Ne ko mankan bɛ k'an tɔɔrɔ dun. Flo, i b'a dɔn n'an y'an ka fini nɔgɔ ko so kɔnɔ quoi, kana na bɔ n'an ka fini nɔgɔ ye, i delila yɛrɛ de. A bɛɛ n'Ala cɛ. Ne tɛ ka bɔ ni fini nɔgɔ ye sa. N'i tɛ ne dɛmɛ k'an ka du dilan quoi, kana na n dɛmɛ k'an ka du tiɲɛ. I tulo bɛ n na. I b'a dɔn e bɛ ka thème de jɛ. Thème tɛ ka jɛ o. Ayi, du dilan ko kuma tɛ ka fɔ koyi. Mais di ko dérangement de ka dabila e yɛrɛ b'a fɔ ko ka du dilan. E ka du dilan nin o tɛ e yɛrɛ de ko la. Moi je m'en fous, je n'ai rien à foutre de ça. E ni Alima ka ko ne ka sira foyi t'o la. Ne ko ne dalen don sunɔgɔ la. Aw ko kuma kana n lakunun. O faamuyali ka gɛlɛya. C'est de ça que moi je parle. Ah, mais ne fɛnɛ ne e fɛnɛ ka nanfigiya ko yɛrɛ tɛ. An ka kuma bɛ se k'e lawuli cogo di? Ne e ka sunɔgɔ kɔni ye kalabanciya de. Sinon i bɛ sunɔgɔ la, an ka mankan bɛ se k'e lawuli cogo di? Ni mɔgɔ kɔni sunɔgɔra i tɛ bɔ foyi kalama. N'i bɛ sunɔgɔ la. N'i tɛ bɔ foyi kalama. Ayi, bon, e ka sunɔgɔ ka girin cogo min na, zon bɛ se k'e cɛ ka taa ne ye parce que moi je suis sensible. Moi je suis sensible. Sunɔgɔ kuma dɔrɔn tɛ dɛ. Hali n'i ka n'i ma farati ka tɛmɛ ne la cogoya min dɔrɔn ne bɛ wuli. Je suis sensible. On appelle ça la sensibilité. La sensibilité. Et ce que vous vous faites là, ça c'est le manque de respect. Hein? Il faut respecter le voisin. Ah, donc Dimingola. Dimingola de do kɛ. Dimingola. Dimingola de do. N dalen don i dalen bɛ mankan na, aw b'a fɔ a ye couple ko mankan na. O ta i jɔ sa, ne bɛ ɲininka o, an ka mankan in ɲɛ wa de. N'i y'a sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ko sérieux yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Aw t'o to fɛngɛ ni dugu jɛra. Bon n'o fana digir'i la Flo, i fana bɛ muso ta de. N'i y'a ko in sɛgɛsɛgɛ. N'o fana digir'i la, i fana bɛ muso ta de. Muso ta o kuma tɛ ka fɔ, ne ko ko sufɛ n'aw b'aw ko la, aw kana mankan ci. An man ka ko la, an mun an ta. Aw kana mankan ci ka ne lakun dɔrɔn, ne bɛ k'o de f'i ye. Flo, an man ka mankan. Ne seere de la dɛ. Bon an kɔni an man ka mankan kɛ. Aw b'aw mankan, i bɛ k'o fɔ ne de ye. Ne I bɛ k'o fɔ ne de ye. I bɛ ka ɲinɛ k'an bɛ yan ne ka lamɔra de la dɛ. Ne ka lamɔra yan. Parce que ne de ye caution sara yan nɔ karamɔgɔ fɛ yen. C'est-à-dire n'i ye dusu bɔ dɔrɔn n bɛ taa n b'a ka caution na, fana i bɛ caution kura sara ne bɛ taga. Ah donc o de don an b'o. Ayi non non non. Ko parce que e ye wari sara. Donc e bɛ ne fɛ. O man ɲi dɛ, o man ɲi. A kan'o kɛ dɛ, caution ko jumɛn kɛra yan? Non, i b'a dɔn ko dɔw de bɛ yen quoi, c'est pas bien. Ah c'est pas bien dɛ. Awɔ a jo t'a la dɛ, i jo t'a la dɛ. Cɛ Flo, kuma in ka ɲi tantɔ. Kuma cɛ an ka cɛ mun de bɛ yen? Ayi sa mais il faut que tu arrêtes, i b'a dabila de. Awɔ i b'a dabila de, i b'a dabila de. Dili mun de kɛra? Mais Dili mun de kɛra de? Ah mun kɛra? La voisine, i b'a dɔn i bɛ faamuyali kɛ dɛ. Ah, mais ni Flo kɛtɔ ka kuma, c'est que i jo t'a la de, ouais de. Non mais c'est ça. Ah, i jo t'a la de o. Parce que je ne crie pas tous les jours. Ah, ne tɛ mankan je ne crie pas tous les jours dɛ. C'est ça. Awɔ. I b'a dɔn ale bɛ ne lafiya, ale bɛ ne dusu kasi. Ayiwa, nin yɛrɛ lajɛ ba ye. Ah, depuis kelen ka muso kelen sɔrɔ ka don cɛnin tɛ ka lafiya i bolo. Non merci. Ah, o ye kuma dɔ fɔ cɛ dɔ ye dɛ, ko ni yɔrɔ nin dɔw furula k'u teriw to, fo k'i n'a fɔ k'u teriw bɛ kulonkɛ de la. I bɛ ka mun kɛ a man ɲi nɔ dɛ. Non. I y'a mɛn, e ni Flo de y'a ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ yan. O ma sa, e bɛ se ka Alima furu, i b'a furu. Ayi jɔ ba, a fɔra e k'an bɛ muso ko. A fɔra e k'an bɛ muso ko. Ne y'a mɛn koyi, ne y'a mɛn koyi, ne y'a mɛn koyi. I b'a dɔn han, toi tu es l'ambassadrice des célibataires et de l'amitié. A bɛ se ka ko ye. Parce que i b'a dɔn a bɛ mɔgɔw, c'est à dire a bɛ mɔgɔw représenter ka ɲɛ. Awɔ. C'est de la vérité qu'elle dit. Ne yɛrɛ ye kuma min fɔ, o de digira ne la kojugu. Ko ale bɛ si siɲɛ kɔnɔ na, k'e bɛ si salon kɔnɔ. Ah, o tɛ baasi y'a ko la. Adamadenya diya ye dɛ. O tɛ baasi y'a ko la. Adamadenya diya ye dɛ. Mais ne y'o supporter, ne y'o supporter. Mais ne y'o supporter. Mais n bɛ ka mun f'a ye, a k'o de dabila, ne bɛ ka mun f'a ye. E bɛ ka mun fɔ dɛ? A b'a fɔ ko a bɛ na ko karamɔgɔ mun. N tɛ kuma kelen f'aw ye. Karamɔgɔ kunkolo bɛ kunbala la dɛ. I m'a fɔ ko e bɛ na ko hɔn k'e bɛ na caution ma ko mun de? K'e bɛ n'o sara ko komi e de b'o sara ko varan ka bɔ wa? N'i y'a mɛn a bɛ bɔ karamɔgɔ de bɛ yan kɛ. Karamɔgɔ tɛ yan. Karamɔgɔ ala minɛ ka taa varan grand sœur ka mangoro suɲɛ. O nana karamɔgɔ kama o la si. Sɔgɔma na karamɔgɔ solila ka bɔ ko k'a bɛ taa karamɔgɔ datugu de. Ma hɔn depuis sisan bila yan dɛ. N m'a fɔ dɛ. Ah Flo. Ayi dɔ ka taa fɔ ko Dili de y'a fɔ n m'a fɔ dɛ. Cɛ i b'a dɔn Flo o kelen ni san pɛrɛn cɛ ne grand sœur ye mɔgɔ min ye a karalen don k'a kɛ. N'a kɔni ye plainte don i kama. Polisiso la i ta kɔni ka i ta bɛ k'a la ala faranga de. Dili n bɛ kelen f'i ye. U bi hali u t'i ɲininka. U b'i minɛ dɔrɔn u b'i k'a kɔnɔ. A bɛ fɔ min ma ko relation. O de b'a la. A tun bɛ se ka baara ɲini ka di Fara ma mais c'est un fainéant. Ah ok, fainéant, fainéant, i ye fainéant, i ye fainéant, i ye fainéant, i ye fainéant. Ah mais mun ye mun ye? A ko k'a bɛ baara ɲini ka di Fara ma. Baara in bɛ daminɛ 6 heures, Fara ko k'ale tɛ se k'o ɲɛ. O tɛ fɛn, o tɛ fuga. Cɛ n'a f'i ye kana bɔ ni mɔgɔ ye sa. Ayi sa, kana bɔ ni mɔgɔ ye ba ye. Ko nin ye muso karamɔgɔ sɔrɔ cogo di? Ne yɛrɛ t'a dɔn ko kɛra cogo cogo, muso nana ka mɔgɔ sɔrɔ karamɔgɔ bolo. Awɔ, ne tɛ foyi yɛrɛ kalama ko la. N bila ne ka taa fɔ ko Dili y'a fɔ. N m'a fɔ aw ɲɛna dɛ. Ne yɛrɛ bɔtɔ don, n m'a fɔ aw ɲɛna bi, n m'a fɔ aw ɲɛna sini. La Dileka. N m'a fɔ dɛ. Elle c'est la voisine. Tɔgɔ ko in ka gɛlɛn ma, tɔgɔ na fɔ dɛ. La Dileka. La voisine. Cɛ i b'a dɔn muso in a ka nanfigiya bɛ ka juguya. Ne yɛrɛ dabali bɛ ka bɔ bi ta in na. An b'i ka sujet la dɔrɔn a nana ni karamɔgɔ. O ta a kun bɛ ka mun ye ne faga, i b'a dɔn a bɔra kuma in bɛɛ kalama. Ayi fɛn bon filɛ a ma f'i ka kuma kalama sa. E fana ye malangolo. Ani karamɔgɔ fɛn de tun b'a kɔnɔ, a n'o de nana f'a kun k'o bɔ. Est ce que e b'a sɔrɔ. A ye mun fɔ, a ye mun fɔ de, o de kosɔn ne y'a f'i ye kana bɔ ni mɔgɔ ye quoi. A tun bɛ fɛ a ka fɔ de, a m'a mɛn o, a m'a mɛn o, a m'a mɛn. Bon donc o tɛ sujet bali quoi. Revenons à nos mots et tons. N ka cɛ, a ye mankan dabila. Ne dan don, a ye mankan dabila. N kɔfɛ a bɛ se k'aw mankan kɛ. Mais ni nana, a ye mankan dabila parce que moi je dois me reposer. J'ai rien à dire encore. Mais e y'i ta kɛ sa, a faamuyara, an ka taa. Ɔ ɔ, an ka to an ka. Ah mais vous, c'est-à-dire vous, vous êtes les seuls couples dans. Cɛ i tɛ bɔ n da la de yan.